An bɛ foli ni tantoli lase aw ma aw minnu sɔgɔlen no janni ka kunnafoni siraw bɛɛ lajɛlen na aw danga na aw ka kibaruya kɔnɔna la bamanankan kibaruyaw mun bɛ walawalali kɛ aw ye Mali ani diɲɛ kan ka kɛ ni juillet kalo tile 9 ye san 2025 bibila kunnafoni bɛna tali kɛ an ka jamana premier ministre kɔrɔ ni o bɛ tali kɛ Sumaye Bobe Mayiga la ɛri la k'a fɔ jamanakuntigi ka pankulu ko kuma mun kun kɛra ko jalaki foyi tɛ bi a kan baw dɔw kun kɛmɛ ka yɛrɛ k'a fɔ ko a ka biɛnw ni o ye fɛn minnu tora a fure kɔ ko olu bɛ sɔn ka minɛ a la nka ko kiiritigɛlamɔgɔ yɛrɛ k'a fɔ foyi tɛ minɛ a la o bɛɛ lajɛlen na to a somɔgɔw bolokɔrɔ Bobe ni ale bɛ tiɲɛ so an bɛ don min na i ko bi an ka jamana kɔnɔna la maa dɔw bɛna taa sɛgɛnnafiɲɛbɔ la ka kɛ ni san 2026 daminɛw ye ɛri la k'a fɔ an ka jamana sɛbɛnfura ɲɛnabɔlaw bolo ko o maa ninnu olu bɛna jɔyɔrɔ di sifinnakaw ma olu fana ka se ka don jamana foroba baaraw kɔnɔna la kiri mun ni o bɛ Mamadu Awa Gasama ko fɔ Côte d'Ivoire kaw fɛ yen nɔ ɛri la k'a fɔ a ka sɔnnadobaga ale ye ɲɛfɔli dɔw kɛ sɛbɛnfura in kan kibaru ninnu de ye kunnafoni bakurubaw ye an bɛna kunnafoni wɛrɛ fara mun kan k'o lase aw ma sɔɔni. I n'a fɔ bɛɛ lajɛlen b'a kalama kunungo jaabi laban bɔra ka bin jamanakuntigi ale ka pankulu sango kuma mun n'a kun kɛ mɛ ka jamana yuguyugu jamanakuntigi Ibrahim Boubacar Keita ale ka kumaw la n'a kun fɔra ko wolomasiri tabaw ka kɛlɛkɛminɛnw santɔla ani jamanakuntigi ka pankulu ko nafolo kun taara fiɲɛ fɛ nafolo mun n'a ma se ka dɔn nka kiiritigɛlamɔgɔw kɛrɛnnen ka maaw wele ka maa caman busan gan o la ni o bɛ tali kɛ ɲininkali busan misɛn na ɲɛfɔli ka se ka kɛ pankuluko la maaw ka se k'a faamu jaabi laban mun bɔra ni o bɛ maa minnu welela ni o dɔw bɛ tali kɛ minisiri muso kɔrɔ mun tun bɛ sɔrɔ muso dɔw kunna ni ale yɛrɛ la k'a fɔ ale bɛ lasago fo ka taa se colonel major o dɔ bɛ lasago ani dɔw labilala o koɲɛ kɔnɔ Sumaye Bobe Mayiga ni ale ye jamana premier ministre kɔrɔ ye o waati la jamana fintigilakaw ka minisiri fana kun don k'a kɛ ni ale ka tanyani ye maa dɔw tun bɛ ka yɛrɛ k'a fɔ nin kiiri in kɔnɔ ko Sumaye Bobe Mayiga nafolo mun bɛ a bolo walima a ye nafolo mun to a kɔmɔgɔw bolo ko nafolo bɛ sɛzi k'o minɛ baw ko a nɔ yera jamana ka yuruguyurugu nafolo dununko juguya ko a nɔ b'o la ko nin waati n'a sɔrɔ a bɛ tiɲɛ so n'a tanyana bi ko a kɔ minnu bɛ yen nɔ ko k'u ka nafolo minɛ u la ani nafolomafɛn minnu bɛ yen nɔ n'a bɛ wele ko biɲɛw ko k'u sɛzi ɛri la k'a fɔ ko o laɲini mun kun kɛra maa dɔw fɛ ko an ka jamana kiiriba ko dasisi kuri kɛrɛnkɛrɛnnen kun sigira nin affaire in kunna o y'a yɛrɛ k'a fɔ ko Sumaye Bobe Mayiga ko a ka biɛnw olu tɛ minɛ nin ko in na hali n'a sɔrɔ a nɔ kun b'a la k'a fɔ ko a ka minɛnw ka minɛ a somɔgɔw la wa ko baw ko ale bɛ tiɲɛ so bi an bɛ waati min na ko bi a somɔgɔ minnu bɛ yen bɛɛ lajɛlen ka dɔn k'a fɔ kiiri o tɛna to foyi ka minɛ a somɔgɔw la minɛn minnu bɛ u bolo walima musaka mun b'u bolo kiiri ma i da don o la hali n'a sɔrɔ a laɲini kun kɛra nka kiiritigɛlamɔgɔ yɛrɛ k'a fɔ o minɛnw tɛ se ka minɛ o na to Sumaye Bobe Mayiga a somɔgɔw bolo hali n'a sɔrɔ a tun ye nafolo minnu ɲini n'a ma kɛ sariya kɔnɔ nin waati in na ale bɛ yɔrɔ min na bi a ye baara mun kɛ ani o de bɛ ka a fɔ lahara kɔnɔna la nka nin waati in kɔni a ka maaw ko minɛn foyi tɛ minɛ o la a na t'u bolo kɛba n'an bɔra o kɔnɔna la an ka jamana foroba cakɛlaw a yɛrɛ la k'a fɔ ka kɛ ni san 2026 ye ko foroba cakɛla maa 246 olu kan ka taa sɛgɛnnafiɲɛbɔ baaraw la ɛri la k'a fɔ jamana kɔnɔ sifinnakaw yaasa ka se ka jɔyɔrɔ di olu ma sifinnakaw ka se ka baara kɛ jamana forobacɛw kɔnɔna la ko o de la maa dɔw bɛ taa cɛkɔrɔbaw bɛ taa sifinnakɛninw bɛ don foroba baaraw kɔnɔ o de la sɛbɛnfura ɲɛnabɔla mun bɛ Bamakɔ kɔnɔna la olu yɛrɛ k'a fɔ ko sɛbɛnfura bɔra ni o ye document ye document mun ni a bɛ tali kɛ maa minnu kan ka taa sɛgɛnnafiɲɛbɔ la a yɛrɛ la k'a fɔ catégorie A olu mun ye jɔyɔrɔ kumabaw ye forobacɛw kɔnɔna la ko mɔgɔ 61 o ɲɔgɔn b'a kɔnɔ catégorie B mɔgɔ 62 ɲɔgɔn o b'a kɔnɔ catégorie BD ko o fana maa caman bɛ o kɔnɔna la minnu kan ka taa sɛgɛnnafiɲɛbɔ la ka jɔyɔrɔ di sifinnakaw ma ko ni kun tɛ dɔwɛrɛ ye jamana kɔnɔ sariya min bɛ u bolo ni sisanga sera waati dɔ ma ka baara di sifinnakaw ma ni ka taa sɛgɛnnafiɲɛbɔ la ko o baaraw de bɛna kɛ
kiriko bunakun kan keba kiri muni abe Mamadou Awa Gassama kofo arla k'a fɔ maître Mahamadou Ismaila Konate ni ale ye an ka jamana kiri ministre kɔrɔ ye ni waati in na ale y'a yɛrɛ k'a fɔ ko a bɛ ka sɔnnadonni kɛ ka ɲɛsin an ka wasaden kɔrɔ in ma ni CNT maa fɛnɛ don Mamadou Awa Gassama a lasagolen don Côte d'Ivoire ka baarabaw ko a ye dankari kɛ Côte d'Ivoire jamana ɲɛmaa la o de kadara kɔnɔna yɛrɛ la k'a fɔ maître Konate a bɔra ka ɲɛfɔli dɔ kɛ koɲɛ in kan yasa ko maaw ka se ka faamuyali sɔrɔ a la. Konate ka kɔrɔfɔ o la k'a yɛrɛ k'a fɔ ko ka kɛ ni juillet kalo tile 2 san 2025 k'u ye Mamadou Awa Gassama ka a lasago ko mandat de dépôt yasa ko ka se ka sɛgɛsɛgɛli kɛ o koɲɛ in na wa ko fo ka taa se waati min na bi Abidjankaw bara u ka kiri tigilamɔgɔ mun bɛ yen nɔ k'u ka kiri yɛrɛ maaw ka maakɔrɔba doyenne mun si ka kɔrɔ n'a bɛɛ ye kiri tigilamɔgɔw la Côte d'Ivoire bunakun kan ko o de ye i da don ni wale in na wa sɛbɛnfura in bɛ ale de bolo wa ko sɛbɛnfura in na k'u bɛ k'u ka sariya kisɛ minnu kofɔ k'a dɔ bɛ tali kɛ u ka sariya sunba sariya kisɛ 264 na ko a ye dankari kɛ jamanakuntigi la ko offense au chef de l'État ani fo ka taa se u ka sariya kisɛ mun bɛ yen nɔ n'o bɛ tali kɛ sariya kisɛ 367 ko a ye nɛni kɛ nɛni mun ko na a tɛmɛna bɔlɔlɔsira sanfɛ k'u bɛ ka o de jalaki bin an ka wasaden in kan ni o ye Mamadou Awa Gassama ye a ka sɔnnalidonbaga in ka kɔrɔfɔw la a yɛrɛ k'a fɔ ko olu labɛn bɛ ka wulikajɔw kɛ yasa ka Mamadou Awa ka a lapasa k'u kɛlen ka a ɲininka a ko jɔnwala ja mun bɔra u ye ja mun yira ko awɔ pereperelatigɛlen kɔni don Mamadou Awa Gassama ale de bɛ ja kɔnɔ wa kuma minnu fɔra fɛnɛ a ye a kumaw fɔ nka ka se k'a kumaw ka u jateminɛ k'a lajɛ kuma ninnu bɛ se ka dan sigi a la cogo di ani fo ka taa se a ka lasagoli dan bɛ se ka siri u la cogo di jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ cɛfɔ ni kan bɛɛ bɛ se ka kɛ cogo di yasa jamana in kɔnɔ bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ furugufurugu mun ni a bɛ an ni Côte d'Ivoire jamana ni ɲɔgɔn cɛ politiki ko bunakun kan ka se ka dan siri o la ko baaraw bɛna kɛ o de sira fɛ baara mun ni a dɔw la k'a bɛ lajɛ ko ɲuman Mamadou Awa Gassama a yɛrɛ bɛ sisanga min na bi ko o bɛ jate a ko kɔnɔna la ani fɛnɛ a yɛrɛ ka kɛnɛya ko bɛ cogo di ko kiri in kɔnɔ o bɛɛ lajɛlen de bɛ jate minɛ kosɛbɛ fo ka taa se jamana fila cɛla o bɛ se ka dilan cogo di ko o bɛɛ lajɛlen de bɛ fara ɲɔgɔn kan ka sɔrɔ ka lapasali kɛ Mamadou Awa Gassama la ni kiriko in na yasa a bɛ se ka kannabila sɔrɔ cogo min na kiba n'an bɔr'o la an ka parti politique kɔrɔ dɔw fɛnɛ olu kun kɛn bɛ ka damakasi sɛbɛn don damakasi sɛbɛn minnu y'a yɛrɛ k'a fɔ ko u ka parti politikiw ciliko ko min kɛra ko u ma jɛn n'a ye a yɛrɛ la k'a fɔ u kun ye damakasi sɛbɛn don Bamako Kiriba sigida Gale ani fo ka taa se sigida 6nan kɔnɔna la a yɛrɛ k'a fɔ kunungo ko o baaraw daminɛna nka ko kiri tigilamɔgɔw ko u ye kiri in bɔ a dɔgɔkɔrɔ k'a bila don nataw la ko baw ko sɛgɛsɛgɛliw bɛ ka kɛ a koɲɛw kɔnɔna la yasa k'a lajɛ parti politique minnu cira olu ye laɲini mun kɛ k'u ka ciliko ma jɛn n'a ye k'a sɛbɛnfura lajɛ ko ɲuman ko in bɛ se ka kɛ cogo di ani fo ka taa se da kan ka don a la cogo min na ko don nataw la walawalali bɛna kɛ o ye kiri tigilamɔgɔw fɛ kiba n'an bɔr'o kɔnɔna la an ka douane maaw olu ye wulikajɔba dɔ kɛ ka kɛ ni juillet kalo tile 8 ye a la k'a fɔ douane maaw ka wulikajɔw kɔnɔna la i n'a fɔ douane ɲɛmaaba Konate ale ka wulikajɔw a y'a yɛrɛ k'a fɔ ko douane ye fɛlɛ kura ni baara kura mun daminɛ ko o baara kuraw de kɔnɔna la k'u taara u tɛgɛ da siganamaa dɔw kan douane ka sɛgɛsɛgɛ bolofara min bɛ yen n'u b'a wele ko brigade mobile d'intervention Bamakokaw bara yan nɔ olu de ye nin wulikajɔ in kɛ k'a kɛra sababu ye u ye minɛn cɛjugu caman de minɛ a yɛrɛ la k'a fɔ minɛn minnu yɛrɛ bɛ kɛ ka mugujuguw dilan mugujugu mun ni maa ŋaniyajugu bamanciw b'a ta ka taa da maaw ɲɛ n'u b'a wele ko engin explosif ni a ye ye ka se ka taa mugujugu da maaw ɲɛ ko dilan fɛn caman de minɛna ni sɛgɛnnamaa ninnu bolo douane maaw fɛ a yɛrɛ la k'a fɔ ko u ye a minɛ kari dɔ de kɔnɔ wa ko kari maaw u kun kɛn bɛ ka ni minɛn cɛjugu ninnu dogodogo cogo ɲuman na k'a don u ka réservoir min bɛ ni sansi bɛ don a kɔnɔ u b'a fɔ ko réservoir secours k'a dɔw don o kɔnɔ ani fo ka taa se k'a dogon dogo yɔrɔ la maaw tɛ se ka mun ye nka ko douane maaw ka wulikajɔw kɔnɔna la douane maaw ka cɛsiri kɔnɔ u sera ka taa u tɛgɛ da nin mɔbili ba in kan ni ka se ka produit chimique o b'a kɔnɔ a yɛrɛ la k'a fɔ fɛnɛ fɛn minnu bɛ kɛ ka mugujugu in dilan funu barani ko ani fo ka taa se mercure olu bɛɛ lajɛlen kun dogolen bɛ nin mɔbili in kɔnɔ a yɛrɛ la k'a fɔ
nin b'a yira dɔɔni maaw bɛ wulikajɔ mun na n'u ma nin lajɔ ni minɛn ninnu ko a ɲɛsin bɛ bamancogo de ma maa ŋaniya jugu olu ka wulikajɔw bɛ kɛ ni minɛn minnu ye olu de dafalen kun bɛ nin mɔbili kofɔlen kɔnɔ o de la ko a ka kan sɛgɛsɛgɛliw ka bonya kosɛbɛ yaasa nin n'a ɲɔngo kana se ka taa di maa ŋaniya jugu ma a yɛrɛ la k'a fɔ ko u b'a fɔ fɛn min ma ko batɔn minnu bɛ foroni kɛ ko o 160 ɲɔngo ani fo ka taa se fɛn minnu kuran minnu bɛ ka bɔ mun k'a yɛrɛ bila la ni u b'a wele ko détonateur ko o 825 fo ka taa se u ka urulow ma o camanba de tun b'a kɔnɔ mun bɛ taa jɔ fo mɛtiri 112 ɲɔngo la ani fo ka taa se mɛrikiri a kilo camanba ma ko nin maa ninnu siga foyi t'a la u bɛ s'u ka baara la bawo tiɲɛnikɛla minnu don u bɛ se tiɲɛni kɛcogo la nka ko an ka fintigilakaw kɛrɛnkɛrɛnla dɔɔni maaw olu ka wulikajɔw u ka sɛgɛsɛgɛliw de kɛra sababu ye ka taa u tɛgɛ da ni fɛn kirikara ni fɛn cɛjugu ni tiɲɛnikɛminɛ ninnu caman kan ni waati in na maa ninnu u lasagon bɛ u ni mun ka kan u ka da u kan an ka dɔɔni ɲɛmaaba yɛrɛ k'a fɔ k'u ka wulikajɔw ye nin ye nin waati in na i n'a fɔ a sigikun ye mun ye ka se ka mali kɔnɔ ka maa jugu ani fɛn jugu minnu bɛ don ka se ka o baaraw bɛɛ lajɛlen kɛlɛ yaasa maliden bɛ yɔrɔ yɔrɔ ka maliden lakana ka bɔ ni ɲɔngo gɛlɛyaw ma keba na an bɔr'o kɔnɔ nin waati in na an bɛ samiya la ka kɛ ni samiya kumaw ye bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ kuma dɔw la gɛlɛya bɛ yen nɔ an ka jamana kɔnɔna la maa minnu bɛ yen nɔ ni olu bɛ waati gɛlɛnw ka olu lakɔlɔsi ka kibaruya di maaw ma n'u b'u wele ko comité interministériel de gestion des crises et catastrophes olu y'a yɛrɛ k'a fɔ ko sɛgɛsɛgɛliw bɛɛ lajɛlen kɔfɛ segojɛk ko a yɛrɛ la k'a fɔ ɲinan san kɔnɔ san ka funufunu walew bɛ se ka kɛ sababu ye ka sankaba ka kaba pɛrɛn ka a jigi ko o de kadara kɔnɔ la ko u bɛ kangarida gɛlɛnda bɛɛ lajɛlen bɛɛ k'i kɔlɔsi yaasa kaba pɛrɛn u ye ale mun natɔla ye ka se ka kaba pɛrɛnw ka o kunbɛn ko a yɛrɛ la k'a fɔ ka kɛ ni mɛ kalo tɛmɛnen ye ko kaba pɛrɛn kɛra sababu ye ka mɔgɔ 2 yɛrɛ ka olu nin to an ka jamana kɔnɔ la o de la ko samiya kɔnɔna mun filɛ nin ye nin cakɛdɛba in ni olu bɛ waati gɛlɛnw ka u kunbɛn ani tiɲɛnidaw ka se ka u kunbɛn k'u bɛ wele bila bɛɛ lajɛlen ma bɛɛ ka janto yɛrɛ la san na kumaw maaw kana gɛlɛ yirikɔrɔlaw la ani fo ka taa se maaw k'u kɔlɔsi yeleyele minɛnw na ani dubare minɛnw olu mun bɛ kɛ sababu ye kuma caman ka se ka kaba pɛrɛnw ka o wele ko nin waati in na fɛlɛn dabali bɛɛ lajɛlen bɛ ka bila u fɛ yaasa kaba pɛrɛn minnu ka se ka a kunbɛn a kana se ka dankari kɛ maa si la ɲinan san kɔnɔ la maa minnu nin tora ka ban dɔ kana fara u kan keba bamako kɔnɔna la yan nɔ bamako pɔn sabanan ka kɛ ni bidɔnya in ye ko dɔ de kɛra mun ye maaw kamana gan a yɛrɛ la k'a fɔ sɛgɛsɛgɛlikɛlaw bolo ko juye kalo tile 9 in ko musolaka dɔ taara dɔrɔn nɛgɛ kanɲɛ 13 waati ka taa 3e pɔn na ka t'i yɛrɛ fili ji kɔnɔ a yɛrɛ la k'a fɔ maa minnu tun bɛ yen nɔ bɛɛ lajɛlen bɛ k'i ka fɔta fɔ nka ko kumakan 2 de bɔra ko in na dɔw bɛ k'a yɛrɛ k'a fɔ ko musolaka in k'a nana telimani de la ka taa dɔrɔn ka telimanitigi y'a jigin ka don ji kɔnɔ mun na ni a ma se k'a ye tuguni ko dɔw fana bɛ k'a yɛrɛ k'a fɔ ko a mana telimani na ko a nana mɔbili wɛrɛ de la ka na dɔrɔn ka na i yɛrɛ fili 3e pɔn a ji kɔnɔ bɛɛ lajɛlen bɛ k'a fɔ a bɛ sanga bɔ nin ko n'a ɲɔngow bɛ deli ka kɛ 3e pɔn kɔnɔna la bawo a ko caman bɛ yen nɔ a kun ye jumɛn a tɛ se ka bugunatigɛ ko nin waati in na an ka fintigilakaw polisiw fo ka taa se protection civile ma olu ye munumunu salo kɛ ka sɛgɛsɛgɛli kɛ nin ko in na k'a lajɛ kun jumɛn de kɛra nin musolaka in a taa kun ye ka t'i yɛrɛ fili 3e pɔn ji kɔnɔna la nka maa caman yɛrɛ k'a fɔ ko nin ko n'a ɲɔgɔnw bɛ kɛ dusumakasi sɛgɛn walima diɲɛ gɛlɛya wɛrɛw nka ni kuma in na kɔni ko sɛgɛsɛgɛliw bɛ ka kɛ musolaka in a fɔra k'a y'a yɛrɛ fili yɔrɔ min na ko a ma se k'a ye fɔlɔ an bɛ don min na ko bi a ɲɛnɛma ma ye ka kɛ ni nin sanga in ye wa fure fɛnɛ ma ye ko nka nin waati in na sɛgɛsɛgɛliw bɛ ka kɛ an ka protection civile maaw fɛ ka se ka a lajɛ nin ko in bɛna bɔ cogo min na ka se ka ɲɛfɔli kɛ maaw ye musa jara ni ale bɛ journal dabaliban na ale ye sɛgɛsɛgɛli min kɛ ka kibaruya fɔlɔ min di nin ko in kan o kɛra o ye keba an ka marabolo kɔnɔna la yorosokaw bara a yɛrɛ la k'a fɔ u ye kalanbulon dɔ kɛ yaasa denmisɛnninw ka se ka balo sɔrɔ baloko gɛlɛya ka kɛlɛ ka kɛ ni nin waati in ye ko ka se ka musolakaw muso minnu bɛ yen nɔ ni denmisɛnnin bɛ u bolo ka kalanbulon kɛ u kun ka u ladi cogo min na u bɛ se k'u janto sifinnakaw hakaja denyɛrɛninw olu ka
dumuni ko u ka balo ko minnu tɛ san 5 bɔ fɔlɔ bawo ko a ka gɛlɛn kosɛbɛ denmisɛnninw dumuni kan ka nafa minnu sɔrɔ dumuni sugu minnu kan ka dun ko an b'a ye k'a fɔ an ka sigida caman na hali ka diya burusi kɔnɔnaw la ni sifinnakaw m'o sɔrɔ k'a bɛ kɛ sababu ye ka gɛlɛya lase sifinnaka denmisɛnnin buruburuni caman de ma ko ni musow kalanna nin na o bɛ kɛ sababu ye ka a sira caman yira u la bugunikaw bara a yɛrɛ la k'a fɔ kiba u ka meri kɔnɔ ko ka kɛ ni meri ka jalajɛba mu n'u y'a kɛ ka kɛ ni juwe kalo tile fɔlɔ ye ko minnu bɔra jalajɛba in kɔnɔ a ye maaw kamana gan bawo ko buguni meri kɔnɔ ko dungo juguya meri nafolo ani fo ka taa se dugukolo ko bagan ko n'i y'a ta k'a lajɛ san 10 laban ninnu kɔnɔna la ko u y'a ye k'a fɔ o de duni cayara buguni meri kɔnɔna la k'u ka ɲɔgɔn ye yɛrɛ sen fɛ u ma se ka bɛn fɔ la bawo ko meri kɔrɔ minnu tɛmɛna ni u tun bɛ politiki ko bunakun kan ko u ye nafolo mun dun ani ko u ye labɛnko juguya mun kɛ marako juguya mun kɛ meri la ko o de ye maaw kamana gan o de la nin waati in na ko bugunikaw bɛ ka a ɲini de yaasa maa minnu tɛmɛna meri minnu tɛmɛna ka u wele kiri la u ye nafolo min dun u ka se ka a bɔ ani fo ka taa se ko ka delegation spéciale ko k'o bila ka politiki mɔgɔw tɛmɛnenw ko k'olu bɔ meri mara la pewu ko bugunikaw bɛ ka o de laɲini baw u ka ni jalajɛba in de senfɛ u y'a ye k'a fɔ gɛlɛya minnu tun bɛ yen nɔ nafolo minnu taara dugukolo ko ani fo ka taa se bagan ko ani sɛbɛnfura minnu bɛ wele ko kitansi olu caman gɛlɛya minnu bɛ yen nɔ ko o de kɛra sababu ye ni maaw y'a dɔn k'a fɔ gɛlɛyaba tun bɛ yen kɔrɔfɔ ninnu bɛɛ lajɛlen a lasera Siril Kulubali fɛ ko bugunikaw kɔni ka laɲini ye mun ye bi politiciens ka se ka bɔ meriko da pewu ka na ni delegation spéciale ye kiba buramikaw fɛ yen nɔ a yɛrɛ la k'a fɔ ko balo bɛ ka gɛlɛya balo minnu bɛ yen nɔ ni maaw b'a dun kosɛbɛ malo fo ka taa se kaba ani fini ni a ɲɔngow ma an ka tile balo ko a bɛ ka gɛlɛya kosɛbɛ buramikaw fɛ yen nɔ bawo a yɛrɛ la k'a fɔ ko malo camanba de farala a 50 bɔrɔ a bɔra wa 5 ani 200 la a bɔra 4,400 na ka taa yɛrɛ sɔrɔ fo 5 ni 200 la an bɛ don min na ko bi malo 50 bɔrɔ ko ɲɔ fɛnɛ 50 bɔrɔ o bɔra 3,000 ani 600 la ko a bɔra 2,000 ni 400 na a taara yɛrɛ sɔrɔ fo 3,000 ni 600 ka bɔ 2,000 ni 400 fo 3,000 ni 600 an bɛ don min na ko bi ani ko fo ka taa se ko esansiw olu bɛɛ lajɛlen bɛ ka gɛlɛya an bɛ don min na ko bi o de la ko buramikaw u ka ɲina san kɔnɔna la campagne agricole san 2024 ka taa bila san 2025 la ko u jɔyɔrɔ bɛɛ wa fɛn min ye sumankisɛw ye fɛnɛ o sɔrɔli ko ani san ka cɛnni da waatiw ko o de la k'u bɛ wele bila diɲɛmaa ma ani fo ka taa se u ka marabolo ɲɛmaaw jamana ɲɛmaaw dɛmɛ ka se ka don u ma kibanan bolo kɔnɔna la masinakaw bara a yɛrɛ la k'a fɔ ko sifinnaka mɔgɔ 100 hakɛ olu ye dɛmɛ sɔrɔ mɔgɔ 100 ni mɔgɔ 50 dɛmɛ mun ni a dir'u ma bawo maa minnu bɛ u sigiyɔrɔ bila ka sababu kɛ gɛlɛyaw ye olu ka sifinnakaw de don ka kɛ ni juwe kalo tile 7 ye ko u ye kulonkɛ minɛnw di u ma ani fo ka taa se sifinnakaw olu ka minɛnw ma a kɛra u ka kerecɛn mission tigilamɔgɔ minnu bɛ yen n'o ye protestant évangélique maaw ye ko u ni américains ka jɛkulu dɔ jɛna ka bolo ɲɔgɔn ma yaasa ka se ka nin kulonkɛminɛ in k'a di sifinnakaw ma sifinnaka minnu ni u somɔgɔw kɛn bɛ ka u sigiyɔrɔ bila o kadara kɔnɔna la u ka se ka lafiya sɔrɔ ka hakilisigi sɔrɔ keba mali ni senegali jamana ka jɛɲɔgɔnya a bɛ ka gɛlɛya kosɛbɛ bawo ko senegali transporteurs minnu bɛ yen mɔlibabolilaw olu y'a laɲini k'a fɔ k'u ka mali sira bila an bɛ waati min na i ko bi bawo k'u ka lapasalikɛla minnu bɛ mɔlibabolilaw ka koɲɛw kan gora kumakala yɛrɛ k'a fɔ ka kɛ ni ko gɛlɛya minnu tara manganajugu nana bi an ka jamana kan kuma mun na ni kaye mara b'o o kɔnɔ la kaye bɛ mali ni senegali dancɛ la ko mɔlibatigiw yɛrɛ k'a fɔ k'u ka mali sira to yen an bɛ don min na ko bi bawo ko lakanabaliya ko ani gɛlɛyaw bɛ yen nɔ ko ka kɛ ni nin wale in ye k'u ka sira wɛrɛw ɲini yaasa ka se ka u kisi ka bɔ lakanabaliya kɔlɔlɔ ma kiba ninnu de bɛ dan siri an ka wulada in na kibaruyaw la mun sera ka fara ɲɔgɔn kan ka lase aw ma k'a fɔ a ye aw minnu sɔgɔlen don janni na a y'aw sɔgɔlen to an na kibaruyaw bɛ to sen na yaasa ka se ka aw kunnafoli mali ani diɲɛ kibaruya bɛɛ lajɛlen kan jaw tun bɛ ka yɛrɛ aw la a balimakɛ kiba jalo fɛ ne b'a fɔ a k'an bɛn
aw bisimila hôtel Lafiya la n'i ko hôtel Lafiya wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan kɛrɛnkɛrɛnnenya Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel Lafiya Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installé min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel Lafiya. Hôtel Lafiya ale filɛ nin Sevare Bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bi jigin o carré fɛ mètre 200 bɔɲango Hôtel Lafiya ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 Hôtel Lafiya référence do